faama ka dɔgɔ min muso furulen tɛ cɛ in bolo i muso mana tunu i la k'a taara yɔrɔ la dɔrɔn cɛ y'a furu a bɛ yen a bɛ Kolokani a bɛ cɛ in bolo walimuso furulen caman de b'a bolo n'a kɔni ye fɛn in k'i la wa ayi dɔw bɛ yen kɔnɔya 5 dɔw bɛ yen kɔnɔya 10 dɔw yɛrɛ bɛ yen o b'a bolo o yɛrɛ denmuso ka kɔɲɔ kɛra k'a to fɛn min ye cɛ in bolo est ce que b'a dɔn muso ma se ka taa den ka kɔɲɔ la a bolila ka bɔ a cɛ kun ni muso in ale de taara k'a fa a fa ka bana furakɛ la muso yɛrɛ ye kɔnɔya 4 kɛ a furulen don fonctionnaire don a cɛ yɛrɛ fana ye fonctionnaire ye a taara tuma min na a taara dɔnnikɛla in fɛ yen soi-disant dɔnnikɛla in fɛ yen a taara tuma min na k'a bɛ taa a fa ka furako ɲɛnabɔ fitiri sera muso ma segin ka na ka safo se muso ma segin ka na ka fajiri tɛmɛ muso ma segin ka na a cɛ k'a ɲini k'a communiqué bila arajow la k'a bila telew la k'a bila fan bɛɛ muso yɛrɛ ka so muso bɛ taa baarakɛyɔrɔ la fonctionnaire don cɛ ka taa nɔfɛ denw k'a deli a yɛlɛmara